Walijukɛ ji jiginna a bolo kɔnɔ, a y'a bolo ka taa ka ji suuru Arijana kunkolo kan, ka juru foni ka bɔ Arijana tɛgɛ la, nka pendelu sirilen bɛ Arijana la. A tugura walijukɛ kɔ ka taa fɔ bada la. Arabukɛ walijukɛ y'i sigi k'i kɔ don, a arabulama de kun don, Nurulmadi kun ye arabu de. A y'i ko baji la waati min na, Nurulmadi tilara tuguni k'a bolo fa ji la ka d'a ma k'a kun ko. Ala ye fa fabilen ŋɛɲɛŋɛɲɛ min donnen kun don Arijana la, masa Arahamani ye fa ko ka bɔ a hakili la. Arijana fɔra ka wuli k'i sigi, a ko subhanallah, subhanallah, ne bɛ yɔrɔ jumɛn, yan ye yɔrɔ jumɛn ye, yan ye yɔrɔ jumɛn ye? A tora a b'a yɛrɛ ɲininka la. O k'a ma ko e, k'e tɔgɔ ye di? A ko ne tɔgɔ ye Arijana. A ko mun bɔnɛ binna e kan? A ko ne y'i sɔrɔ bɔgɔ de kɔnɔ bi, i ɲɛnama kaburu donnen. Arijana kasira. A ko Arijana, e ni jɔn bɛ ɲɔgɔn na? A ko ne ni maa si tɛ ɲɔgɔn na. A ko hakili b'a la fɛn dama min n'i y'a kɛ wa? A ko ne hakili tora min na, n dɔgɔnin kɛ nin ye sɛ tobi k'a dumuni k'a d'u ma, n ye sɛ in dun. Kabini ne kɛ nin ye sɛ in dun, ne bɛ sunɔgɔ la, ne ma bɔ foyi kalama. Nurulmadi k'a ma, a ko ma n bɛna kuma kelen f'i ye. A k'i dɔgɔnin min bɛ yen, n bɛna a tɔgɔ f'i ye, ne ye waliju de ye. Ne jɛra diɲɛ kɔ ka jɛ diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ kɔ. Nka n y'a ɲini i fɛ, i bɛ kalo 6 ala deli kɛ yan, maa si t'i ye, kɔngɔ t'i minɛ, minɔgɔ t'i minɛ, i ye Ala ka jɔn ɲuman de ye. Nka ni kalo 6 in dafara, i bɛ taa. Jugu o jugu bɛ la diɲɛ kɔnɔ, i baden dɔgɔnin fa kelen ba kelen de b'i juguya la, mɔgɔ fagala don, a y'a ɲini k'i faga. Nka n'i ma taa, a bila i kunna den 2 min n'i kɔ don a la, joliw bɛ diɲɛ bɔnɛ bɛɛ la bi, i cɛ tɛ hɛrɛ fana la. Muso in ka jugu ka tɛmɛ sitanɛ kan. Ne y'i ɲɛnama de kaburu donlen sɔrɔ, ne y'i ɲɛnama de labɔ kaburu kɔnɔ. Ɛ Ala ka jɔn ɲuman fili kɔrɔ. Arijana kasira, a ye janaba ko k'i ko k'i jɛ, nɔgɔ o nɔgɔ bɛ farikolo la, a fatɔlama fɛn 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 bɛɛ bɛ n'a la, a y'i ko k'i jɛ ka seli daminɛ, a bɛ wurudi. Ala nana nɔɔrɔ dɔ bɔ a kan min ka bon hakili ma. Maaw bɛna tɛmɛ Arijana la, u t'a ye. O don y'a sɔrɔ balimamuso jugu nin min y'a kɔrɔmuso ɲɛnama su don, u y'a ɲini ka dɛsɛ, a ma ye. A yɛrɛ hakili b'a la a y'a don yɔrɔ min na dɛ, a y'i tugu, a ko a tɛna an ka taa bɔ yan fɛ, a taa yɔrɔ ye yen dɛ. U taara ka taa sɔrɔ a ka sabara sen kelen ni sabaraw ni finibolonin bɛ yen. A kulela, ɛ Ala, ne kɔrɔmuso ka fini filɛ, ɛ ne kɔrɔmuso ka sabara filɛ, surukuw y'a dun koyi, ɛ Ala n'a kira, kungo sogow ye ne kɔrɔmuso dun koyi, Ala, ɛ Arijana taar'i da. A kasira k'i bi fo maaw y'a ta. O don Arafa yɛrɛ kasi kojugu f'a sarila ka bin, mɛlɛkɛninw bɛ kasi, u ba bɛ kasi n'o ye kɔni ye, ani kaba bɛ kasi, dugu bɛɛ bɛ kasi, bɛɛ ye dugawu kɛ. Ɛ dɔw ko fa kɛnɛ mana na, a laban ye nin ye dɛ, ɛ Ala, an ka dugawu kɛ Arijana ye, Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma koyi. U ye muso su kasi ka dugawu k'a su ye ka sɔrɔ a ma sa. Badenjugu in nan'i miiri, a fɔra sisan ko Arijana sara, n'ale tora so kɔnɔ a tɛ faamu. A sinna k'a ka minɛnw cɛ ka taa yɛlɛma faso la ten, ka cɛ ni den kelen to. A ko ko n'i ma nin kɛ dɛ, n'i ye nin kɛ dɔrɔn maaw b'a fɔ ko n ka taa so kɔnɔ ko n kɔrɔmuso tɛ yen, o la n bɛ furu cɛ in ma. A nana so kɔnɔ, maaw ko k'e bɛ sɔn nin ma, a ba yɛrɛ k'e bɛ sɔn nin ma, i kɔrɔmuso taara k'a dennin 2 to, muso tɛ muso den fɛ, han, i tɛ taa siɲɛ kelen, an ka fɛɛrɛ kɛ. Aa ko n'aw ka kuma tɛ maa man di ne ye koyi, walayi mɔgɔw bɛ ka ne tɔgɔ tiɲɛ ka sɔrɔ ne bɛ ka fɛn fɛn kɛ n kɔrɔmuso ye hinɛ ni badenya ye kama ne bɛ k'a kɛ, n'o tɛ yen tagali man di ne ye. A sɔrɔla ka taga. O don Arafa fasara fo k'a bu da a kolo la, denw bɛɛ fasalen bɛ. A bɛ kɔrɔmuso denw ci fo k'u dɛsɛ ka kule, hali a tɛ dumuni d'u ma. A b'a ta in de ko ka jɛ k'o bamu du kɔnɔ, a b'a ta in de ko ka jɛ k'o tɛgɛ minɛ du kɔnɔ. A yɛrɛ b'i sanje kɔrɔmuso ka finiw na, a b'i da kɔrɔmuso ka dilan kan, f'a b'i yɛlɛma yɛlɛma, haa nin hɛrɛ ka bon sa, e m'a dɔn nin cɛjuguden kun ye hɛrɛ sɔrɔ. Aa a taara se ngolobilen ma, a ko a taara se bɔgɔbilen ma, a ko bɔgɔbilen, a ko naamu. Aa a ko baara ɲɛna, ko bɛ dafara, n bɛna furu sisan. O ye wari min fɔ, a n'o nana. O don tile ma, Maaw nana sisan ko yann'a ka to tan, n'a ma ɲɛ Ala y'a ka baara kɛ. Dɔgɔnin cɛ sara. Ayiwa Arafa e fana muso sara. Ayiwa an k'aw fila di ɲɔgɔn ma, nin ye Ala ka ko dilanlen de ye dɛ. Nin ye Ala ka ko dilanlen ye. Aa bɛɛ dabali banna. Dɔgɔnin jumɛn ko don? Balimamuso jugu in n'o ye doniba ye, ko ale de cɛ sara. A nana yɛlɛma kɔrɔmuso bara, kɔrɔmuso fana sara k'a n'a cɛ to. Denninw bɛ yen, u ye woro bɔ k'u bɛna doniba furu Arafa ma. O don tile ma, doniba y'i miiri diɲɛ masiri bɛɛ la, sanu sɛni, sanu buguli. Aa n'a tɛna sanu dulɔki don a kan na, n mago bɛ nin na, n bɛ nin fɛ. Maaw dabali banna. A cɛ fɔlɔ den min b'a n'olu cɛ, hali a mago t'o o du la tuguni. Bɛɛ dabali bannen don. Don o don sanga wuli fo furusiri don nana se ko furu bɛna kɛ. O don Arafa kɛra ko fatɔ, a bɛ miiri don o don. N'i ko Arafa ko han, a b'a fɔ han, a b'i lajɛ, a tulo t'i la, a bɛ miiri. Nka Arafa t'a yɛrɛ bolo dɛ. Baden jugu, sinji jugu, dɔgɔmuso jugu doniba. Furusiri don jama bɛ du kɔnɔ. O don musokɔrɔba nana, n'o y'a ba ye, n'o ta ye ko Koni. A n'a fa nana, n'o ye Kaba ye. Teri dɔw ko k'olu tɛ na, ko nin tɛ ko ɲɛnama ye dɛ. Nka Arafa yɛrɛ dabali banna. O don y'a sɔrɔ arijana nɔrɔyara k'a ɲa. Kalo wɔɔrɔ a y'o kɛ don o don, la ilaha illallah, a b'a ba a ba tan murudi. O kalo wɔɔrɔ dafalen, warijukɛ nana a ma ka danpe kura de d'a ma. A ko i dafara sisan, i bɛ se ka taa. A ko ka d'a kan n'i ma taa bi, i dɔgɔnin bɛna furu siri a n'i cɛ cɛ. Nka n'a ye furu siri, i cɛ ka hɛrɛ t'a la, a t'i mɛn, dusukasi b'a faga. I denw fana ka hɛrɛ t'a la abada, i teliya. O don arijana y'i labɛn. Ala nana nɔrɔ dɔ di arijana ma dɛ, k'a ɲɛda dilan k'a cɛ k'a cɛɲa, i b'a fɔ ko basa hamani ka ko. Maa tɛ kɛ ko Ala. Ala de ye yɛlɛma masa ye o. Ale b'i kɛ faama fantan ye bi, sini a b'i kɛ faama ye. Don dɔ a bɛ maaba dɔ kɛ maanin ye, don dɔ a bɛ maanin dɔ kɛ maaba ye. Yɛlɛma masa de ye Ala ye. O don fɔlikɛlaw bɛ fɔli la, numuw bɛ yen, funɛw bɛ yen, bɛɛ nisɔndiyalen bɛ. Aa bi ye furu don ye. U b'o la waati min na, arijana nana, a tulo bɛ fɔlikan na. A donna dugu kɔnɔ, a nɔrɔlen k'a borokoto k'a cɛɲa. Cɛ si t'a y'o dɔn k'i fana bɛ tɛmɛ a la. A nana don kɔɲɔ jama la. Dɔ ɲɛ dara k'aw ja tigɛra. O ko ni arabumuso cɛ ka ɲi dɛ, nin surakamuso de ye nin, nin ye jɔn ye? Dɔw ko ne ɲɛna b'a la dɛ, nka a jɛra ne ɲɛna de. Maaw tora k'a lajɛ. A ko mun bɛ yan? O ko aa kɔɲɔya de bɛ yan. Doniba ani Arafa de ka kɔɲɔya don. Ko doniba ye jɔn ye? Aa a cɛ sara. Ɔ a fana nimɔgɔkɛ fana, a fana kɔrɔmuso sara, donc u y'ale ta k'a di o cɛ ma. A tɛmɛna bɛɛ lajɛlen na ka don so kɔnɔ ka taa sɔrɔ a dɔgɔmuso parilen don. I bɛ diɲɛ masiri masiri ɲini, a bɛɛ bɛ doniba la. Tulolabuguli sanu, sɛni sanu, bololanɛgɛ sanu, a parilen don fo a bɛ ɲigin dugumala la. Mɔgɔw ko ko bi furu ka di dɛ, k'i ma nin surakamuso ɲumanba ye ka na. Dɔw ko ko arabu don, dɔw ko ko e nin ye hɔrɔnmuso ye de, i b'a sɔrɔ furu ɲuman don. Kabi Arafa yɛrɛ ɲɛ dara surakamuso in kan, Arafa ja tigɛra, nka suraka tɛ o, arijana don. A nana dɔ ka na foli kɛ ka n'i jɔ dɔgɔmuso kɔfɛ. A ko n baden i ni ɲantuma, n baden i ni ce. Dɔgɔmuso ko nin ni ne kɔrɔmuso arijana kumakan bɔlen don dɛ. A ko ne baden ɲuman i ni ce, ne sinji ɲuman i ni ce, doniba i ni ce. A ko o tuma su bɛ kuma de, walima hakili de don wa, mun de don, jɔn de bɛ ne kɔfɛ? A y'i kɔfilɛ. A ko nin ye suraka yɛrɛ de ye o. A ko mun ye don ɲa? A k'e bɔra min? A k'a ma, a k'e tɛ ne dɔn. A ko ne t'i dɔn dɛ. A k'i kumakan ni n kɔrɔmuso kumakan bɔlen bɛ. Arijana sina ka musɔrɔ bɔ a kun na, dɔgɔmuso ɲɛ da arijana k'a bolila k'a ko wuu, a y'i kɛ jama la. Jama tira ka kɛ ɲɔgɔn na. Ko mun kɛra? Kɔɲɔmuso bɛ kule la. Maaw nana ka n'a minɛ. Dɔw ko dugu kɛra ko subaga de ma don a kan, a ko subaga a bɛna n faga, a ye kuma fɔ fo mɔgɔw bolila ka na. Ko surakamuso dɔ donna so kɔnɔ, i b'a sɔrɔ subaga don. O don Arafa yɛrɛ jatigɛlen don. A ko ne kɛra kunnagoya mɔgɔ ye. Ne muso sara, muso ni a dɔgɔnin bɛna di yan, o fana fa donn'o la. Ala, mun de kɛra sa? Jama jɔlen bɛ, u ko muso bɔ n'u bɛ so kɔnɔ. Arijana bɔra k'i jɔ, fini t'a kun na, hadamadenw jɔden kɛra i ko ni jinɛ kafiri tɛmɛna. Nɛnɛ karila bɛɛ lajɛlen na, hadamadenw y'a dɔn nin ye arijana de ye. Bɛɛ jatigɛra fo maaw bɛ yɛrɛ yɛrɛ. Anw ye nin dennin suko kɛ k'a suko kuma fɔ, anw hakili la k'a sara de, o de jɔlen filɛ i kɔrɔ. E kun taara min? Kabako. Ala ni dɔgɔmuso jugu ja tigɛ kojugu, a ye kɔrɔmuso, a kɛra hakili la ko su de wulila. A ja tigɛ kojugu tora a bɛ siga a yɛrɛ ma. A ye fa min don kɔrɔmuso la, masa Arahamani nana fa in segin a yɛrɛ ma. A y'i to kɔɲɔfini b'a la, ka fini sama k'a fili, ka soutien sama k'a fili, ka taafe sama, a lankolon 12 jama la. Fo mɔgɔw b'u bolo da u ɲɛ la ko subhanallah. Nin ye mun kabako ko ye tuguni sa? Fa don ne filɛ mɛlɛkɛnin na dɛ. Dɔw ko nin tɛna kɛ Arafa tere ye. Kɔrɔmuso y'a dɔgɔnin ye yɔrɔ min na, a lankolon 12 don. Kɔrɔmuso bolila ka sin ka fini dɔ ta k'o meleke a dɔgɔmuso la k'i jɔ n'a ye ten. Ale ye fa don kɔrɔmuso min na, k'a lankolon lajɛ, kɔrɔmuso lankolon ka yɛlɛ o la. Nka don min na fa in seginna dɔgɔmuso ma, kɔrɔmuso bolila ka fini meleke a dɔgɔnin na. A ko jama Arahamani, a ye sabali. Bɛɛ dabali banna. Ko nin jɔlen n'o y'u ba ye, ko nin dabali banna. Cɛkɔrɔba dabali banna, n'o ye Kaba ye. Ala ka jɔlen bɛ yɛrɛ yɛrɛ la kuru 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 kuru. Denmisɛnnin fitininw bolila ka n'u toro ba kan. Ma e ma e kun tagara min? Ma ma e kun ɲɛnafin banna. Ne ma e kun taara min? O y'a sɔrɔ a denw bɛɛ fasalen don fo k'u ɲɛkolo bɔ. Hɛrɛ ma d'u kan abada balimamuso jugu fɛ. Ala fa yɛrɛ ko ko nin bɛ kɛ cogo di? Jelikɛ ko ko jɔn nin ye mun kɛnɛ sugu ye? Bɛɛ dabali banna ko kabako kɛnɛ. Cɛkɔrɔba dɔ nana, a ko Arijana, a ko naamu. A k'i dɔgɔmuso ko min kɛra, n'a m'a ɲɛfɔ, fa in bɛ to a la, a bɛ sa, a tɛ bɔ a la. O cɛkɔrɔba y'i kɔ don, maa si tɛ cɛkɔrɔba in bɔ yɔrɔ dɔn. Dɔw ko ko waliju de don. Arijana jɔlen, a y'a cɛ lajɛ. Ala ko ko Arijana, nin ye e ye? Ne tun hakili la ne sara. Ala, ne tun tɛ balo e kɔ koyi. I bɛ yafa n ma Arijana, ne y'i janfa i kɔ. Arijana y'i ko miiri, a ko Arafa, i bɛ yafa ne ma Ala ye. E donna tɔɔrɔ min kɔnɔ, ne tun ma ne Arijana furu, i tɛ don nin tɔɔrɔ kɔnɔ, i ma ko kɛ n na, ne yafara i ma. Dɔgɔmuso nana i kanto, a ko Ala, a ko malo tɛ jɔn ta ye, hɔrɔn ta tɛ. Maa min mana malo sɔrɔ don min na, i ta don. Ne bɛ kuma ko ye Ala. Jaa cɛkɔrɔba ye furamugu dɔ funfun jama la, n'o kɛra i b'i tiɲɛ fɔ hali ni fa b'i la. Dɔgɔmuso ko jama jajalakaw, a ye lamɛn dɛ. Ala, diɲɛ de tun ka di ne ye, ne ye diɲɛ kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Ne kɔrɔmuso ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ kɛ n ye, a ye lɔgɔ ɲini ka saribɔn feere ka ne kɔɲɔminɛn siri. Nka ne ye n kɔrɔmuso nɛni k'a lajaba. Ne tun bɛ maloya ka n kɔrɔmuso yira maaw la, n ko n kɔrɔmuso filɛ, n k'a cɛ ka jugu. Ne tun bɛ yɛlɛ n kɔrɔmuso la. Ala nana furu di ne ma, ne taara ka n kɔrɔmuso to. Maaw ko ne kɔrɔmuso a kana sɔn ne ka taa, ka da k'ale de ye kɔrɔ ye. A k'ale yafara, a ko jɔ bɛɛ n'i kɔrɔ, a ko bɛɛ n'i ka furu don, Ala de ye nin furu latigɛ. Nka ne kɔrɔmuso ye furu min sɔrɔ, ne tigɛra furu in na, ja hɛrɛ furu don. Don min na ne taara ɲɛ da n kɔrɔmuso kan, ne kɔrɔmuso bɛ diɲɛ hɛrɛ bɛɛ la, ne kɔrɔmuso b'i diya. Ne kɔrɔmuso u ka sɛ kulukulu o ka ɲi ka tɛmɛ ne ni n cɛ siso kan. Ne banna n cɛ la pewu, n ye nkalon bɛɛ sugu bɛɛ da n cɛ la. Ne ko n cɛ ye fa nɛni ka n ba nɛni, ne cɛ ma nin si kɛ n na abada. Ne ko n ma, n cɛ tɛ dumuni di, kɔngɔ bɛ n na, minɔgɔ bɛ n na, ne cɛ ye fɛn bɛɛ kɛ n ye. Nka ne bɛ fɛ ka nkalon da n cɛ la ka n furu sa, ka d'a kan ne jarabira n kɔrɔmuso cɛ la dɛ, o de ye ne bila nin bɛɛ la. Ne cɛ y'i ba k'a tɛ ne furu sa abada, n nana nkalon tigɛ, n kɔrɔmuso ye hɛrɛ bɛɛ kɛ n ye. Nka ne kɔrɔmuso t'a dɔn ko ne tun ɲɛbɔlen don a cɛ fɛ. Ne de taara se bɔgɔbilen ma, somakɛ jugu, a yɛrɛ de ye ne ni mɔgɔkɛ baara ka d'u ma walasa ne n'a ka kanu. Ale de ye kasange baara ka di ne ma ko ne ka n cɛ faga. Ne min filɛ kɔrɔ, ne ye maa fala de ye koyi. Ne de ye n cɛ ni diɲɛ fara, ne cɛ sen b'o ni diɲɛ fara. Ne ye n cɛ faga walasa n ka na furu n kɔrɔmuso cɛ de ma. Ne de ye n kɔrɔmuso kunsigi ta k'a ni wulu fatɔ kunkolo ta ka taa di baarajugukɛlaw ma k'u ka fa don n kɔrɔmuso la. Ne de ye n kɔrɔmuso